bi kɔnɔntɔn ani naani tɔmi murumuru duuru an bɛ kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛ da la wele sira o 76 33 43 03 o tɛ Abu Safinɛ Jara mun ye kunu kibaruyaw kɔni o bɔra ka bin finɛngɛni mun bɛ nin waati na n'a kɛlen bɛ ka Burukina k'a mara n'an ka ma Ibrahima Traoré kapitɛni tɛ wa kapitɛni Ibrahima Traoré a kɔni ye kibaruya k'a bɔ ka bin u ka minisiriw bɛ lajɛrɛ mun kɛ Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don nin waati na jamana a taara ka kalifa ale ma wa ale kun bɛ sara mun ta k'a to kapitɛniya la Abu Safinɛ Jara k'a b'o sara kelen de ta tabarikala ale ko ten ne an mago bɛ nin de la kapitɛni Ibrahima Traoré a bɛ sara min ta k'a to état capitaine ahɔn a bɛna o kelen ta état président de la transition a y'a fɔ a banna kosɛbɛ wa minisiri minnu fana bɛ yen ko 50 sigi la k'olu fana ma 50 bila beti a bɛ dilan dan de ni maa o maa ma taa ni nin sira ye a bɛ dilan dan de e ka CNT n'i ye nin fɔ ayi olu to yen mɛ olu u bɛ da fara dɛ an ka Burukina bɛ yen an ka exemple ta olu kan a ko kɔni kɛra tan a bɛ kɛ tan de a kɛra tan wa an mago tun bɛ nin na kabi kow daminɛ awɔ maa o maa ma taa nin sira kan walahi hali bi i bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ de ko an mago bɛ refondation min na i t'o sira ala a banna dɛ ala Turamagan non Traoré ma Traoré ama a bi kɔni ayi non min ye min ye o y'o fɛn bɛɛ anw kɔni ko ça me revient alors an fana fakɛ n'o ye Cheikh Moro Jara san min na a fana o fana don n'o tɔgɔ fɔra o don kama an fana b'a nisɔndiya an fana bɛ nisɔndiya kɛ o don walahi cɛ tɛ ale de ye malo jigin nin waati in na i y'a faamuya ka taa kilo bila fɔ daji 60 la anw bɛ sɔn ka sɛlɛ ka taa anw bɛ sɔn ka taa Burukina a banna le pays des hommes intègres an bɛ taa Burkina Faso an bɛ taa dɛ ayiwa ni anw tatɔ ye alhamdulilah Abu Safinɛ Jara an b'an bolo gosi ka don indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ne a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Dawuda Sangare a ko di fulakɛ a kumara ayiwa a ko jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière Abu Safinɛ Jara n'a ɲɛmaayaba bɛ Musa Usmane Touré bolo Musa Usmane Touré a ko a bɛ na hakililasɔn min kɛ k'o sababu kɛ a yira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu min sigira sen kan jɛrɛjɛkulu min n'o kan ka an ka kalatɔw bɛɛ lajɛlen k'o labɛn n'an k'a ma ko EJ Abu Safinɛ Jara jateminɛw y'a ye k'a fɔ ko min ye EJ ye a ɲini n'u fɛ k'u ka taa dafama fɛn o fɛn de b'u bolo Abu Safinɛ Jara k'u ka a bɛɛ lajɛlen déclaration kɛ Cour suprême kɔnɔna la n'o b'u ka nafamafɛnw kofɔ nka i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu n'o bɛ association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ a bɛ na olu kɔni kɛlen bɛ k'u tulo kɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔsigi nka o n'a ta bɛɛ a bɛɛ n'a fɔ ko mun ye maa ninnu ye n'o bɛ EJ maa ninnu kofɔ u bolola nafamafɛnw Abu Safinɛ Jara u kɛlen bɛ k'u sen sumaya kosɛbɛ a déclaration baaraw la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu n'o de bɛ association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière u k'u bɛ wele bila mun ye Cour suprême ɲɛmaaba ma a ka ja fo ka taa bila mun ye jɛrɛjɛkulu a maaw yɛrɛ ma n'an k'a ma ko collège de l'autorité indépendante de gestion des élections damusɔn kuma la n'an k'a ma ko EJ Abu Safinɛ Jara k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u k'u yɛrɛ bila sariya o kɔnɔ la o sababu kɛ sariya de y'a yira k'a fɔ sariya mun bɛ n'an k'a ma ko loi numéro 2014-015 Abu Safinɛ Jara ko sariya nin y'a bɔ k'a bin n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i kɛra EJ o kɔni o tɔnden ye Abu Safinɛ Jara nafama fɛn o fɛn de b'i bolo k'a bɛ se ka kɛ nafoloko ye i ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i ka taa o bugunatigɛ ka t'o bɔ k'o bin tari mun ye Cour suprême ɲɛkɔrɔ mun ye Dawuda Sangare a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin bataki in kɔni siga t'a la mun ye nin jɛrɛjɛkulu ye n'o de bɛ association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière u ye bataki kɔni ci ka taa di mun ye Cour suprême ɲɛmaaba ma bataki min kɔnɔna la u y'u ka hakilinata n'u jɔrɔnataw ka a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ donni min kama mun ye jɛrɛjɛkulu n'a bɛ sigi sen kan an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'o b'o kofɔ ka taa fara mun ye premier ministre kan olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin collège mun na a sigilen filɛ sen kan Abu Safinɛ Jara collège in ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u k'u yɛrɛ bila sariya o kɔnɔna la nka o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jɛrɛjɛkulu ye n'o bɛ EJ maaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ko kɔrɔfɔ in k'u m'a mɛn koyi u tɛ fɛ k'u yɛrɛ bila sariya o kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la mun ye association ye Abu Safinɛ Jara u k'u bɛ wele bila mun ye EJ maaw bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw kɔni a donna EJ o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara sariya de y'a yira k'a fɔ ko a ka taa a bolo nafamafɛn bɛɛ lajɛlen a ka taa bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'o fɔ Cour suprême ɲɛna n'o y'a sɔrɔ Abu Safinɛ Jara misi 7 de b'i bolo n'o y'a sɔrɔ mun
mun mobile saba de b'i bolo Abu Safina Jara n'o y'a sɔrɔ du saba de b'i bolo i ka taa bɛɛ lajɛlen fɔ mun ye cour suprême ɲɛmaaba ɲɛna ko ni mo o kɔni kɛ Abu Safina Jara siga t'a la k'u ye sariya ka a sɔsɔ o de hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna sigi abada k'u sigi u ka dadenw kɔnɔna la ka jɛrɛjɛkulu in kɔni ka a lajɛ nafama fɛn fɛn de bɛ fɛn fɛn bolo Abu Safina Jara k'a bɛɛ lajɛlen ka taa a bugunatigɛ ka taa bɔ k'a di mun ye cour suprême ma ɲɛkɔrɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko k'o bɛ kɛ sababu ye mun ye jamana ye mun ye yiriwa a bɛ kɛ sababu ye mun ye yuruguyurugu o kɛlɛli bɛ nafa o bɛ bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la Abu Safina Jara ne kɛra mun ye Egypte tɔnden ye Abu Safina Jara mobili saba b'i bolo n'a fɔra don min na k'e bɛna bɔ Egypte tɔndenya la a nana ye k'a fɔ ko mun ye mobili tan b'e bolo Abu Safina Jara o ye fɛn ye fɛn mun n'a kan ka sɛgɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la ninnu bɛ fɛ ka misijugu k'a ta gere ma joona joona ko Egypte maaw Abu Safina Jara u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sariya yɛrɛ a ɲɛfɔ cogo min na Abu Safina Jara mun ye bololafama fɛn o fɛn de b'u bolo n'an ka ma nansarakan na bien Abu Safina Jara u ka to o bɛɛ lajɛlen déclaration ka taa bɔ k'a bin mun ye cour suprême maaw ɲɛkɔrɔ u ye jamana faama ka hakili la kunu ni hakili b'a la mun ye degré kɔni taara jamana faama fɛ degré mun na a numéro ye 2022-0609 PTRM n'a degré taara mun ye octobre kalo tile 12 san 2000 ani san 22 degré mun na a ye tali kɛ maa minnu u donna mun ye Egypte o kɔnɔna la olu ka degré kɔni ko a taara mun ye octobre kalo tile 12 wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ni Egypte jɛrɛjɛkulu ye Abu Safina Jara a bɛɛ lajɛlen ta ni kale k'i siɲɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara o kɛ tilennenya a kɔnɔ la u bɛ baara o kɛ ladiriya o kɔnɔ la jamana in kalata a bɛ se ka kɛ kalata jɛlen ye cogo min na kalata tilennen ye cogo min na ka sɔrɔ mun ye furugufuruguba ma ye a la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin maa ninnu kɔni u taara kalekan minnu ko o tiɲɛ Abu Safina Jara nka fɛn mun n'o bɛ yen n'o bɛ ka mandiya kɛ nin waati in na ni jɛrɛjɛkulu in maa o maa de b'a kɔnɔ la k'a daminɛ a sanfɛ fo ka n'a bila dugu ma laɲini kɔni kɛlen don wele bɛ bila u ma Abu Safina Jara k'u ka taa u ka déclaration des biens kɛ joona joona o de hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière Abu Safina Jara u k'u bɛ wele bila mun ye cour suprême ɲɛmaaba ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariyaw b'ale bolo ale de bɛ se ka nin maa ninnu k'u jagoya yɛrɛ la Abu Safina Jara u ka t'u ka déclaration des biens kɔni k'o kɛ n'o tɛ Abu Safina Jara ko siga t'a la an kɛlen bɛ k'an ɲɛ degun k'u kɔni lajɛ nin waati na filɛntiri fɛ nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sabanikɛla tɔgɔ de Dawuda Sangare Fulakɛ Abu i bonya o b'a la Bidi k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko su min bɛ jɛ k'a dɔn k'a fɔ o bɛ dépend a wulada la a bɛ dépend tali kɛ soir de Bamako la min bolo don ka bɔ ni Elhaji Mahamadu Gaba ka sɛbɛnniw a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka hakili jigin kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na jadimaw k'a dɔn k'a fɔ olu tun ye anw ka jamana a camanjɛ caman minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ région de Tombouctou ka taa bila Gawo ani Kidali la don tɛmɛnenw na k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen don tɛmɛnenw na ni wulikajɔ fanga kun ka bon ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ nin kɛlɛ in kɔnɔ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ o kun bɛ jate k'a dɔn k'a fɔ juge islamique a ka jate k'a dɔn k'a fɔ ale kun y'u ka sariya tigɛ ba ye maajugu don k'a dɔn k'a fɔ maajuguba ye ni a cogoya ko uka an ka Aluseni k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in i ka jɔ caman bɛ a kun y'o kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana a camancɛ bolo caman kun bɛ yen yɔrɔ bɛ bolo caman kun bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ duguba in saba a bɛɛ lajɛlen minɛn kun bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya nin cɛ min filɛ nin ye ni a cogoya ko uka k'a dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ sɛbɛ boloda ni k'a dɔn k'a fɔ a y'a kɛ Tombouctou mara kɔnɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ maa don maa min ni a tɛnɛ yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nanzara kalansow la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nanzara kalansow o y'a ɲɛ tana ye ale kɔni a ɲɛ tana ye olu ye kuma ye k'a dɔn k'a fɔ 1+1 ou bien toto tire nama o b'a la k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ tana ye u ye sabula k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o waati la maajugu don sisan ma k'a dɔn k'a fɔ u ye école caman datugu ni maa minnu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ kɛlɛ fu la kɛlɛ min bɛ yen n'u kan bɛ k'a fɔ ko état islamique a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ loi islamique k'o ka boli anw ka jamana in kɔnɔ a ka ja u bɛ min wele ko la charia i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni cɛ in da ye o kɛlɛ koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na a ye lettre dɔ sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila ka taa di gouverneur ma gouverneur min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ Tombouctou mara o ɲɛmaaya la i k'a dɔn k'a fɔ walasa ko école minnu ni olu datugu mɛ i k'a dɔn k'a fɔ Tombouctou mara kɔnɔ sabula olu bɛ se ka dayɛlɛ condition min na i k'a dɔn k'a fɔ ko dankɔrɔba ko a ye a ka condition a y'a posé parce que b'a ka fɔ la an bɛ waati min na ko bɛ bin a na k'i n'a fɔ jamana in camanjɛ bolo haka ja Tombouctou mara a na kɛ 2 poids 2 mesures ye sabula i ka dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba ninnu école minnu datugulen bɛ u fɛ n'o ye nanzara kalansow ye minnu b'a fɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ dayɛlɛ olu ka condition de kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u na dayɛlɛ o la sabula ko n'i ye nanzara kalansow ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an jɛmaninw na a ka jan min bɛ tali kɛ cɛmaninw na ani musomaninw i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bisi basalen bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ o ye waleya min ni o ma jɛ ni o ye ko o taabolo min filɛ nin ye ko o ti kɛ koyi
mai ka do ka fɔ ni ɲam a ma ɲa ka fɔ ko kalanso bi dayɛlɛ o mai ka do ka fɔ nanzara kalanso ninnu ka do ka fɔ ko olu bi datugu o mai ka do ka fɔ u b'u yɛlɛma ka kɛ kalanso ye kalanso min bɛ ni ka do ka fɔ ni larabu a ka do ka fɔ ani kuranɛ ko de kalan a yɔrɔ la awɔ o kuma i ka don ka fɔ min o fana n'o ma ɲa k'o bi kalan cɛmaninw ni musomaninw ti fereke ɲɔgɔn dɛ kuma musomaninw b'u da na ta kalanso kɔnɔ cɛmaninw b'u da na ta kalanso kɔnɔ a ye lettre min sɛbɛn ka ɲɛsin gouvernement ma gouverneur ma i ka don ka fɔ ko ninnu ni kɔrɔfɔw bɛ a kɔnɔ o kuma i ka don ka fɔ kɔrɔfɔ in kɔni k'i ka don ka fɔ ko a bɛ se a tigi ma sabula i ka don ka fɔ colonel i ka don ka fɔ Ablaye Sadio colonel ka don ka fɔ Sadio Kamara o ye Sadio Kamara o ye ministre de la défense et des anciens commandants ye a ko i ka don ka fɔ Jankɔrɔba ye a kɛlen filɛ ka lettre min ci ka taa di ka don ka fɔ gouverneur ma i ka don ka fɔ a tɛna na bunɛ a la sabula i ka don ka fɔ Sadio Kamara i ka don ka fɔ a tulo mana da nin kuma in kan i ka don ka fɔ wulikajɔ Sadio Kamara a bɛna a boloda sabula i ka don ka fɔ anw tɛna se ka to nin maracogo in kɔnɔ ka anw ka école caman datugu o ye tiɲɛ ye i ka don ka fɔ min ti ɲa min kɔ tuguni n'o ye ka tila ka condition dɔ ta k'o fɔ anw ka jamana marabaaw ye ko i ka don ka fɔ kalanso n'a ma ɲa dayɛlɛli kɔ i bi dayɛlɛ nin dayɛlɛ cogo in na k'o ye fɛn ye min ni a ti bɛn kunnafonidila i ka don ka fɔ a ye hakilijigin kɛ sabula i ka don ka fɔ ni cɛ min filɛ nin ye ni o ye uka ye waati dɔ la i ka don ka fɔ ko a minɛna waati min i ka don ka fɔ faransilakaw olu nana dɛmɛ ta ka an sɛgɛrɛ i ka don ka fɔ nin maa ninnu u caman minɛna a waati kama a transféré ka na Bamakɔ kasobonba la i ka don ka fɔ waati min na u minɛna u fana bɛɛ na ni waati min ni anw ka maaba dɔw sɛbɛ minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya Sumala Sisow ka taa se i ka don ka fɔ maa wɛrɛw ma a kɔni yirala k'a fɔ ko i ka don ka fɔ an ka falen kɛ sabula i ka don ka fɔ an ka min bɛ u bolo k'olu bila u ka minnu b'an bolo an ka olu fana bila o falen de nana sababu ye u ka i ka don ka fɔ a sɔrɔla ka bila mɔgɔw k'a bilalen kɔrɔ kɔfɛ a i ka don ka fɔ hali bi a n'a ka kana gɛrɛya baaraw o de bɛ ɲɔgɔn na sabula i ka don ka fɔ ale ɲɛ tɛmɛ yɛrɛ i ka don ka fɔ tubabu kalansow ye kuma tubabu kalanso fɛn o fɛn i bɛ ka don ka fɔ ni a bɛ jamana in camancɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔnfɛ bolo kan a i ka don ka fɔ ko kɛmɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a bɛɛ lajɛlen datugu parce que ko hakili jiginna ko n'i ye kalanso datugulen ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ i ka don ka fɔ kalanso 1076 k'u y'o bɛɛ lajɛlen datugu i ka don ka fɔ anw ka jamana in kɔnɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ dayɛlɛ wa ni a ma ɲɛ dayɛlɛli kɔ larabukan ani kuranɛ kalan a ye ka don ka fɔ ko olu de bɛ kɛ a kɔnɔ wa musomaninw dama ta kilasi cɛmaninw dama ta kilasi parce que filɛ an ye min bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Mamadu Gaba a sɛbɛnni nɔ o ti yɛrɛ ye dɛ mun n'a ɲaamina ɲɔgɔn na de hakiliw bɛ jakabɔ a banna o b'a kilo ka cɛw bila dara ka musow bila dara alors o ti yɛrɛ dɛ c'est pas la mosquée ayi o yɛrɛ kɔni tɛ yɛrɛ alors o y'a kɛ cogo ayi alors u k'a lajɛ u ka kalan min kɛ ni ne bi bunde ka bɔ yen fɔlɔ a banna n'i y'ale bunde ka bɔ yen uga arabu an bɛ nin ka ko ka lettre yɛrɛ sɛbɛn k'o ci gouvernement an bɛ nin tɛ ɲɛdɔn ye a banna an bɛ nin bunde sisan Sadio Kamara mana nin kuma mɛn a b'a bunde lettre de bɛna la hawla sigi k'a lajɛ f'a ka sa ala kun ka to a ka daden kɔnɔ o ka fisa a ka kuma ye kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara sirajan taama an bɛ taa mun ye arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji koɲuman ni ale wɔrɛda la wele sira 76 33 43 03 Abu me sɔ dɛbɛma ko ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Laya Jara mun ye Jara kɛ a kumara a ko k'an ka taa gauche Abu Safinɛ Jara ko n'an taara gauche i bɛna ye k'a fɔ ko nin kɔni tɛ kibaruya duman ye o sababu kɛ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara k'u bɛ ka suma tigɛ ka bɔ maaninfinw ɲɛ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ɲɔamɛ caman Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye saga caman den kan bamanci ninnu kɔni u ye tasuma ni ka a mɛnɛ Mali ani Burkina frontière la tasuma in mɛnɛni kɛra sababu ye ka maa caman ka mun ye ɲaamɛw ani ka taa fara mun ye maa caman ka sagaw ni misiw Abu Safinɛ Jara k'o kɛ c'est tout c'est fini ye mun ye Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye saga caman Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye misi caman i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye tasuma kɔni ko a donna nin na nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na dɛ n'o bɛ gauche mara n'o o b'o kofɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin gɛlɛya mun n'a filɛ ka gauchekaw kɔni k'o sɔrɔ Abu Safinɛ Jara ko a kɛra sababu ye ni ka na ni hakili tiɲɛ k'o ye maa caman kɔni k'o sɔrɔ o sababu kɛ maa tɛ se k'a bila hakili la cogo si la ko maa mun n'o hakili ɲɛfan bɛ ɲɔgɔn fɛ bagan mun bɛ n'a ma min n'a ma bɔ Abu Safinɛ Jara ka tasuma ni k'o mɛnɛ Mali ani Burkina frontière la tasuma in ko a tasuma nana yari kosɛbɛ a tasuma ma ɲɛ mun ko a ye tiɲɛni belebele a y'o de kɛ Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko a bɛ nin kana waatinin bɔ i bɛna ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye anw ka armée ko kɛlen bɛ ka bundeli ta ni ka jatigɛ wale kɛbaa ninnu sɛgɛrɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu fana kɛlen bɛ k'u bolo ɲɛsin yɔrɔ mun ma sisan o de ye mun ye population civile mun ye bagan minnu bɛ population civile bolo Abu Safinɛ Jara u fana bɛ ka gɛlɛya de ta ni ka population civile n'u ka baganw n'u k'o sɛgɛrɛ o de kumu kɔnɔ la ko nin kɛwale kɔni ko a kɛra mun ye gauche o mara o
kɔnɔ la Abu Safina Jara a ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ ko sabu kɛ gosi fana ye yɔrɔ ye yɔrɔ mun na a nafa n'o ka bon kosɛbɛ jatigɛwale kɛbaaw yɛrɛ dama de kɛrɛlen no ɲɔgɔn na ye jatigɛwale kɛbaa minnu bɛ n'an k'a ma ko état islamique ani ka taa fara mun ɲɛ Amadu Kunfa ani Yada Agali olu ka jɛgɛdɛjɛkulu ani état islamique olu de bɛ ka masala an ka sɔ ka sɛbɛkɔrɔkɛ t'a la nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na Abu Safina Jara ko bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛ k'i ka terrain kɔni ko o minɛ Abu Safina Jara u ka kɛlɛ ko a kɛra sababu ye mun ye gɛlɛya caman ye duguladenw kɔni ko o y'a sɔrɔ Fasirikɛ b'a ka fɔ la Abu ye nin baara mun ni ka a bolo da mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye u ka kɛlɛ ko u ma ɲɛ mun kɔ k'u ye tiɲɛni kɔni ka a kɛ koyi o sabu kɛ mun ye misi caman Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye ɲɔamɛw ani mun ye sagaw Abu Safina Jara k'u ye nin caman de kɛ sɛtu sɛfini Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hakili lajiginna kɛrɛnkɛrɛnla mun ye kalanso mun bɛ n'an k'a ma ko Fatakara ale ye kalanso ye kalanso mun n'a bɛ Gunamu o mara o kɔnɔ la waati tɛmɛnnu na k'i bɛ na k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu Abu Safina Jara u taara tasuma ko o don ni kalanso in na ka bɛɛ lajɛlen kɛ sɛtu sɛfini ye o bɔlen kɔfɛ u ma dan o dɔrɔn ma dɛ yɔrɔ mun bɛ fɛnɛ o kalanso yɔrɔ n'an k'a ma ko cantine scolaire Abu Safina Jara o cantine scolaire o tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye kalandenw ka dumuni o bɛ kɛ yɔrɔ mun na mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye u taara o yɔrɔ fana kɛ tout c'est fini Abu Safina Jara i bɛ na k'a fɔ ko min ye Segu o mara o kɔnɔ la hali bi k'i bɛ na k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu u bɛ ka jatigɛli k'a ka maanifin dɔ kɔni k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna mun ye office du Niger o mara o kɔnɔ la Abu Safina Jara maa caman bɛ yen bi Abu Safina Jara u kɔni u jɔrɔlen don fo k'a fɔ ko u jɔrɔlen don a ko n'i bɔra yen a ko n'an taara mun ye Dɔgɔnɔdugu la Abu Safina Jara k'i bɛ na k'a fɔ ko hali bi kɛrɛnkɛrɛnna mun ye Bajangara Koro Bangasi Abu Safina Jara ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu u kɛlen bɛ k'u ɲɛmɔgɔw kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ mun ye population civile o la ye Abu ko ni bɔra yen k'an ka taa Minaka o mara la Minaka ta kɔni ko o ma dogo maa si la dugu jɔ ko 21 i bɛ na k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaaw yɛrɛ dama u bɛ masala ka sɔ u b'a sɛbɛkɔrɔkɛ ta la mun ye Minaka o mara o kɔnɔ la a kɛra sababu ye mun ye ka commerce caman k'o jɔ a kɛra sababu ye Abu Safina Jara mun ye yɔrɔ caman k'o jeni Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'o bɔra yen Abu Safina Jara an ka sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ an ka taa Anderbugan Anderbugan kɔnɔ la i bɛ na k'a fɔ ko mun ye o duguladenw fana k'u sɛbɛkɔrɔ jɔyɔrɔlen k'o don o sabu kɛ hali bi mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye u tɛ fɛ ka mun ye Anderbugan u tɛ fɛ k'o fana bila cogo si la Fasirikɛ b'a ka fɔ la n'o de bɛ Laya Jara ko fɔ Abu Safina Jara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye gosi kɔni ye yɔrɔ ye a ka jan fo ka taa fara mun ye ansɔngɔ kan yɔrɔ mun na a nafa a ka bon kosɛbɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu Abu Safina Jara ni ɲagadayɔrɔ b'u la ni fandayɔrɔ b'u la ko siga t'a la ko mun ye gosi ani ka taa fara mun ye ansɔngɔ o mara kɔnɔna la ko mun ye u fandayɔrɔ ye o yɔrɔ kɔfɛla ninnu ye o sabu kɛ mun ye gosi ani mun ye ansɔngɔ mara ko Mali ani Burkina frontière ko o jateminɛw bɛlɛlen bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɔni o kan o de kɛlen bɛ sababu ye bi Abu Safina Jara mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu u tɛ fɛ ka yɔrɔ in kɔni to yen abada Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko hali waati tɛmɛnenw na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gosi dugutigi Abu Safina Jara u taara o da k'o kantigɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'o kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di mun ye Mali armée ma o kɛra sababu ye mun ye u taara o da k'o kantigɛ mun ye gosi o kɔnɔna la Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi mun ye Ɔnbori Douanza Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye dugu caman kan ni wulikajɔw ma kɛ joona joona an ka armée fɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu bɛ nin kana suma kɔni tigɛ ka bɔ duguladenw kɔni u ɲɛ la Fasirikɛ b'a ka fɔ la a k'u ye nin tasuma mun ni ka a wuli ta Mali ani Burkina frontière la Abu Safina Jara ko a kɛra sababu ye maa caman de bɛ yen k'olu ka ɲaamɛw k'u jeni a kɛra sababu ye ka maa caman ka misiw sagaw ani ka taa fara mun ye bakɔrɔninw kan Abu Safina Jara ko a kɛra sababu ye k'o caman k'o jeni wa a kɛra sababu ye fana maa caman y'i sigiyɔrɔ k'o bila maa caman kɔni nana mun ye duguba o kɔnɔna la nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɔden Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye mun ye Laya Jara Abu Ibunya o b'a la tabarikala bidi kɛra ka fɔ Laya Jara a b'ale fo a gosi n'an ye ale bila fɛn min bɛ tali kɛ lɛdi pana la ne bɛ ale ta i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara a ka sɛbɛnniw Mohamed Aidara a ko i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko M5RP i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maaninfinw maa minnu ni olu bɛ M5RP kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ comité stratégique maaw i k'a dɔn k'a fɔ ko u fujeninen don sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye M5RP ta k'a lajɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko chômage n'o ye baarakɛbaliya ye a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ M5RP kɔnɔ a ko gɛlɛya bɛ u ka bi ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarantanya ye baarantanya cogo di baarantanya baara u ma don baara lo jagoya de ka don baara la mais u ma kɛlɛ de kɛ yan u ma i bɛ ka bi yan o ma olu kɛlen de bɛ ka bi yan n'olu ye bɛ ka bi olu b'a fɛ sisan de voilà a b'o kɔni o kuma de u ka dɔwɛrɛ fɔ mun n'o tɛ kelen ye olu kɛlen ma i bɛ ka bi koyi jamana kɔnɔden bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan i bɛ ka fanga ye ka wa an bɛna mun f'i ye i bɛ ka bini Abu Safina Jara an ka fɛn dɔ bɛ yen an ka fɔ malidenw ye i bɛ ka bini n'i ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan n'i y'olu senbɔla tɔ b'i den
minnu bɛ jamana kɔ kan o sabu kɛ a financement caman kun bɛ kɛ a wari caman kun bɛ bɔ ka mitigi belebelew kɛ ka a marche belebelew kɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu de tun b'a bila ka na olu de tun b'a financement kɛ a banna koyi maliden minnu bɛ jamana kɔ kan i bɛ ka fanga bin ni olu bɔra a tɔ b'i dɛmɛ an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna bamananw ko i k'a dɔn k'a fɔ ko dɛgɛ ka di karisa da nka min ye ɲindi sigili ye i da la o ye dɛgɛtigi ka ja ɲɛfɔtɔ ye koyi walayi bɛ fɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara ko segi kuma in kan m'a faamu segi bamanankɛ in kan ta ma nin faamu ayiwa segin a kan an bɛna segin a kan ta ko dɛgɛ i k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ dɛgɛ ka di karisa da i k'a dɔn k'a fɔ dɛgɛ ɲindi sigi i da la i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye dɛgɛtigi ja ɲɛfɔtɔ ye ni kɔni ɲinti daga kɔni k'o sigi da la y'i su n bɛ fɛ ka dɛgɛtigi yɛrɛ dɛgɛ ka di da ye cɛ nka ka ɲinti yɛrɛ sigi dɛgɛtigi ko b'i ye aramuden o tɛ dɛgɛtigi kanu fɔtɔ ye dɛgɛtigi ko b'i ye ala an ka taa den o kuma dɛgɛtigi kanu o de fɔtɔ don min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara la a ko i k'a dɔn k'a fɔ comité stratégique min i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ M5 cɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Abdelkader Mayiga ye a k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ kununko conférence de presse dɔ kɛ n'o ye ka kunnafonidilaw wele a ka ja ka baro sigi kɛ ɲɛfɔliw ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja u ka kɛ sababu ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kow kalama ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ M5 a denmisɛnninjɛkulu caman de bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu ye intellectuels ye i y'a dɔn k'a fɔ o ye maa kalanlenw ye ani minnu bɛ yen ni olu ye entrepreneurs ye les jeunes entrepreneurs les jeunes intellectuels a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ an bɛ waati min na komi bi a ko tɔɔrɔ bɛ u kan dusuma tɔɔrɔ bɛ u kan sabula k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko chômage ani k'a dɔn k'a fɔ baara sɔrɔ baliya a ko o bɛ M5 RP a denmisɛnninjɛkulu kan min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu ka conférence de presse in sɛbɛn u y'a yira k'a fɔ ko min bɛ talikɛ M5 RP la kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye Mali a tɛ fila Mali a tɛ tila n'i y'a dɔn k'a fɔ o ye a bamanankan ye o M5 RP Mali a tɛ tila n'i y'a ta k'a lajɛ nin denmisɛnninjɛkuluw ye wulikajɔ sɛbɛn boloda hakaja Ibrahima Boubacar Keita ale ka fanga a bɛ se ka dafiri cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko kabini fanga yɛlɛma kɔni donna a ko la i k'a dɔn k'a fɔ olu minnu ye a jɛrɛjɛkulu denmisɛnninjɛkulu ye i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye a la maa kalannenbaw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko pilasiw kɔni a tilamɛ sabula a bɛ ɲini ka kɛ dɛgɛsusu kolonkala ye i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni kun jɛmɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ fɛn tɛ u kɔnɔ ni maa min wulila u b'a fɔ ko M5 RP kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Boubacar Keita ka fanga ko k'a dafiri koyi n'i ye denmisɛnninjɛkulu minnu ni olu bɛ fanga in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'u ta k'a lajɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ chômage la a ko o bɛ u kan koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔw kɔni bɛɛ lajɛlen ko a ta bɛ ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a denmisɛnninjɛkulu minnu ni olu bɛ comité stratégique kɔnɔ n'o ye a jeunes intellectuels ni a jeunes entrepreneurs ye i k'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen taara k'a ɲɛbɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ ma sɔrɔ olu la koyi awɔ k'olu ma bolodɔyɔrɔ sɔrɔ munna faso ko don wa place ko don ayiwa place ko tɛna k'a ye ne y'o fɔ jamana in kɔnɔ bɛɛ siya bɛna dɔ yan walahi place ko don bɛɛ bɛna dɔn jamana in kɔnɔ yan e sigi ala jamana ayiwa bɛɛ bɛna dɔn jamana in kɔnɔ a banna Mohamed Aidara Aidara k'i k'a dɔn k'a fɔ nin denmisɛnninjɛkulu u ka lajɛrɛ sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye dusuma kasara kuma caman fɔ min b'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ comité stratégique kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a fan bɛ denmisɛnw na denmisɛn minnu bɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko maa kalannenbaw bɛ a kɔnɔ intellectuels bɛ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ entrepreneurs la i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi jamana a poste ɲɛnama fɛn o fɛn bɛ yen a ka ja ka k'a daminɛ administration na ka taa se poste wɛrɛw ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛbɔliw bɛɛ lajɛlen kɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin denmisɛnninjɛkulu minnu ta k'a lajɛ minnu ni olu ye entrepreneurs ye ka se k'a dɔn k'a fɔ intellectuels ma ko ninnu si kɛlen tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ ko 0,1% n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu de kɛmɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko n'o tɛ a maa caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni jɔyɔrɔ tɛ u la kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conférence de presse in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u sɔnni sigi fɛn min kan ko o ye insécurité n'o ye lakanabaliya ye lakanabaliya i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ n'i ye Gawo mara ta k'a lajɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko lakanabaliya ko a sɛbɛn ɲɔ ɲanimɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ Gawo mara a dugu caman de bɛ yen olu dépeuplés bɛ n'o ye k'a fɔ ko dugumisɛnnin caman de bɛ yen olu caman ye u sigiyɔrɔ bila fɛn min bɛ tali kɛ dugubaw la ka u kun da o kan o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ jalakili u bɛ k'a ta nin waati in na fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fanga yɛrɛ a marabaw la ka olu sɛgɛrɛ
sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko baara ko i k'a dɔn k'a fɔ kɔ mɔna k'a min kan a bɛna fɔ jɛgɛ a tila dɛ u kan i bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka comité stratégique kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kun kan ka kɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka jɛnɛjɛkulu kɔnɔ olu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ pilasiw sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali a forobacaw kɔnɔna na tɔgɔ nka o min kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ dɛ comité stratégique a denmisɛnninjɛkulu ma koyi n'o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ lakanabaliya la i n'a fɔ an kun y'o fɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya a ɲɔ a sɛbɛ ɲaanimɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ Menaka u da sera o ma ka taa se Gossou ni Douarzow bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye situation ye min ni k'a dɔn k'a fɔ o kɛn bɛ ka M5 stratégique comité stratégique M5 maaw i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛn bɛ ka olu tɔɔrɔ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni bɛ ka jalakili ta i k'a dɔn k'a fɔ ka fanga in k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ɲɛ bɛ a la k'a fɔ ko wulikajɔ a fanga man bon kosɛbɛ walasa lakana a bɛ se ka sabati i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu kɔfɛta ninnu kɔnɔ cogo min na Basiri filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara ale ka sɛbɛn don Mohamed Aïdara Chérifukɛ an b'a fo Abu Safinɛ Jara mun ye waati ale bɛ tiɲɛ a b'o bange o bɛ kɛ sababu ye min bolo maa gosi ka don indicateur du renouveau bɛ bɔ ni ale ye ni bɔra n'a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye mun ye Adawu Abu Safinɛ Jara mun ye Dawu a kumara dɛ Abu Safinɛ Jara ko ka ɲɛsin mun ye engrais a sɔrɔlibaliya ma an ka jamana kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye samiya mun n'o kun bɛ sinana bɛ 2021 2022 o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye kɔɔri sɛnɛkaw kɔni o ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ maa minnu bɛ a ka diya nin waati in na k'u ka baara bɛnnen don kɔɔri sɛnɛ ma Abu Safinɛ Jara u ye dasɔmili kɛ u y'a jira k'a fɔ ko mun ye malidenw a ka diya fo ka taa bila mun ye diɲɛma la an kun sigilen bɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye san nataw la ko Mali ko an bɛna jɔyɔrɔ minnu k'o sɔrɔ Abu Safinɛ Jara mun ye kɔɔri o sɛnɛli sira fɛ ko siga t'a la ko jɔyɔrɔ ye ko a bɛna sɔrɔ de wa o sababu kɛ ko mun ye engrais sɔrɔbaliya Abu Safinɛ Jara a waati la k'o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya belebele mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw yɔrɔ mun ye Fatirikɛba ye n'o de bɛ Adawu kofɔ a ko siga t'a la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi kɛmɛ sigi la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye 20 kɔni ko o bɔra ka bin ta ye 20 kɔni ko o bɔra ka bin o sababu kɛ mun ye kɔɔri n'o y'a sɔrɔ an kan ka kɛmɛ de sɔrɔ Abu siga t'a la ko nin waati in na ko 20 ko o ma bin ka bɔ o la wa Abu Safinɛ Jara a ko min ye ko hectare 100 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara ko olu bɛɛ lajɛlen olu tora kɛrɛfɛla la ko hectare 100 Abu Safinɛ Jara ko hectare 100 o bɛɛ lajɛlen o tora kɛrɛfɛla la sɛnɛ o ma se ka kɛ yen mun ye lakanabaliya o sen bɔ o la Abu Safinɛ Jara ani fɛn ɲɛnamani minnu bɔlen don nin waati in na n'an ko ma ko zagobiyala ko a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman nin mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw kuma an bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw u y'a jira k'a fɔ nin waati in na mun ye fɛn ɲɛnamani minnu bɛ yen n y'a f'i ɲɛna a tɔgɔ de ko zagobiyala u y'a jira k'a fɔ ko o fɛn ɲɛnamani ninnu i bɛ na ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ dugu ani dugu de la wa o bɛ gɛlɛya caman ta ka kɔɔri kɔni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ko o kɛra sababu ye ɲinɛ yɛrɛ kɔnɔna la ko ka gɛlɛya belebele k'u ladon mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw u kan o hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko siga t'a la ɲinɛ an ka samiya kɔni Abu Safinɛ Jara ko samiya ko a jara fo k'a fɔ ko a jara ni maa min ko samiya kɔni ko a ma ja Abu Safinɛ Jara wuli ka bɔ o tigi kɔrɔ ko dɔ ta ko samiya kɔni ko a jara nka kɔɔri sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ uti la fo ka n'a bila septembre la Abu Safinɛ Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ yen ko o ye olu sɔrɔ a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ engrais mun n'olu kun kan k'o sɔrɔ waati mun na ko engrais ko bolo a ma se ka ta ka da engrais kan o waati o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman de ta nin waati in na ni ka engrais kɔɔri sɛnɛkɛlaw ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara nin ye maa dɔ ye ale kɔni ale ye kɔɔri sɛnɛla ye n'an k'a ma ko Burulayi Bagayogo i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye chef secteur do CMDT la mun ye Kɔlɔnjɛba o mara o kɔnɔna la mun ye Burulayi Bagayogo ale y'a jira k'a fɔ ko o gɛlɛya caman de kɛra bi Abu Safinɛ Jara sababu ye ni ka na ni gɛlɛya ye kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ sira o kan mun ye Kɔlɔnjɛba o mara o kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye jamana yɛrɛ o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a ko n'o fana bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye kɔɔri sɛnɛkɛla minnu n'olu bɛ yɔrɔ so a ka ja fo ka n'a bila mun ye Sikaso o mara o kɔnɔ la olu caman y'a jira k'a fɔ ko min ye laɲini kun ye fɛn mun ye kɔɔri ko sira fɛ ɲinɛ san kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko laɲini ko a tɛna se ka sabati koyi o sababu kɛ mun ye fɛn ɲɛnamani ninnu ye k'u kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman ta o k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara u y'a jira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la n y'a f'i ɲɛna cogo min na ko samiya kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛla masa Alahu Taala ka sanji Abu Safinɛ Jara ko a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛla nka o n'a ta bɛɛ Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ a ka ja k'u kun kan ka engrais sɔrɔ ani u kun kan ka fɛn
fɛn caman sɔrɔ yani kɔɔri sɛnɛ baaraw bɛ boloda Abu Safinɛ Jara k'o kɛra gɛlɛya belebele ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛkɛlaw ma Abu Safinɛ Jara maa dɔ y'a yira k'a fɔ ko ale kun jigi b'a kan k'a fɔ ale kun ye hectare 6 ko o sɛnɛ ɲinɛ hectare 6 wa n'a ale kun ye hectare 6 ale y'o sɛnɛ a jigi kun dalen b'a kan k'a fɔ ko min ye kɔɔri tɔni 10 Abu Safinɛ Jara ko a b'o sɔrɔ nka an bɛ don min na ko bi ko in filɛ taabolo min na e ko ale bɛna tɛmɛ mun ye tɔni 4 kan wa Abu Safinɛ Jara ko a ko k'a kɛra jigi wɔɔrɔ ye ale bɛ kɔlɔnjɛba o mara o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara a ko fɛn ɲɛnamani mun bɔlen bɛ nin waati na n'an k'a ma ko Zago Biela ko ale kɛlen bɛ gɛlɛya belebele de ye mun ye Sikaso o mara o kɔnɔ la ka taa bila mun ye Kajolo k'o kɛlen bɛ sababu ye bi an bɛ don min na ko bi ka kɔɔri sɛnɛkɛla caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara ka suna k'a tigɛ ka bɔ u ɲɛ la o sabu kɛ dugu jɛ ko 20 Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin fɛn ɲɛnamani ninnu u bɛ tiɲɛni mun don kɔɔri sɛnɛkɛlaw kun Ala de b'a dagosi ko o dɔn o de kun kɔnɔ la mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw o sɔmina ka damusɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen kun bɛ k'i disi k'a gosi k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana in ko kɔɔri sɛnɛ sira kan Abu Safinɛ Jara ko an ye ŋana ye nka an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ni wulikajɔ ni cɛsiri n'o o ma kɛ joona ko min ye an sigilen bɛ k'a fɔ ko min an bɛna jɔyɔrɔ mun sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ o sira fɛ mun ye san nataw la ko o jɔyɔrɔ ko o na sɔrɔ wa kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur du renouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Adawu Abu Ibunya o b'a la Abu an bɛ dugawu kɛ Ala ka sɛnɛ kɔni sanji a nana ɲina sanji nana dɛ ka nɔgɔ ko in a gɛlɛyara dɛ nɔgɔ ko i kɔrɔkɛ ka yɔrɔ ye o ne kɔrɔkɛ jumɛn Modibo Kɔnɛ kɛ kɔrɔkɛ yɔrɔ tɛ jɔn ka yɔrɔ don ne kɔrɔkɛ Modibo Kɔnɛ yan Modibo Keyita Modibo Keyita ne kɔrɔkɛ Modibo Kɔnɛ o tɛ agriculture kunna dɛ ayi Modibo Keyita de ko don engrais ko y'o ka yɔrɔ ye ayi ale bɛ yen Kɔnɛ ni ma ɲinɛ o bɛ religion la awɔ ale bɛ yen alors an bɛ taa diinɛ ko sira de kan sinon an tɛ taa Abu ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔbɔsuruku kan o ye kunnafoni ye o don i bolo don an ka taa jɔn mais i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don teliya la an bɛ sɛbɛn min ni o cogoya ko libération nouvelle libération o don i ka dɔn k'a fɔ nin ye cellule communication végale ale ka cakɛyɔrɔ o tɛ yɛrɛ ye dɛ kunnafoni dogo ye awɔ min bɛ tali kɛ vérificateur général la tɛ yɛrɛ ye ko i ka dɔn k'a fɔ jateminɛw bolila cakɛda dɔ kan cakɛda min bɛ yen ni o bɛ wele ko gestion du cadastre minier i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena a direction nationale min bɛ i ka dɔn k'a fɔ de la géologie et des mines i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ anw ka dugukolo a ka jan i ka dɔn k'a fɔ jukɔrɔ nafafɛnw kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnena sanu ni a n'a ɲɔgɔnna tɔw wari bɛ yen dɛ k'a fɔ o ɲiniyɔrɔw kow kama wari bɛ yen direction cakɛda i ka dɔn k'a fɔ vérificateur kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wali miliyari 2 ani miliyɔn 800 nu a kɔnkanfɛn caman i ka dɔn k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko o majɛw o bɛ yen san 2019 ka taa bila 2020 na 2021 i ka dɔn k'a fɔ san saba baara ka taa bila fɔ san 2018 la san 4 baɲanko o baaraw kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ majɛ caman ye nin cakɛda in sɔrɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko irrégularité n'o ye i ka dɔn k'a fɔ majɛw ye wa i ka dɔn k'a fɔ sincérité n'o ye hakaja jɛyabaliya i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ani i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔw ni musakaw ni dépenses i ka dɔn k'a fɔ tilennenbaliya i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ka taa se sɛbɛnfura kow ma a ɲamini bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛba ye ni a kɛn bɛ ka nin cakɛda in sɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko direction nationale de la géologie et des mines min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ vérificateur ale ka baaraw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin cakɛda in na a i k'a dɔn k'a fɔ ko majɛbaw bɛ cakɛda in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye miniko ta k'a lajɛ ale bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafafɛnw na i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ mini ni o ye sanukow ye i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ bɔ sariya dɔw bɛ olu de kan ka latimɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni a labɔli sariyaw ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale bɔliko la i k'a dɔn k'a fɔ sariya caman de bɛ yen minnu ni olu kɛn bɛ ka a majɛ n'olu bɛ wele ko irrégularité administrative i k'a dɔn k'a fɔ irrégularité administrative o ye i ka dɔn k'a fɔ sira sɛbɛn minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini i ka dɔn k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen don walasa i ka dɔn k'a fɔ dugukolo a bɛ se ka labaara cogo min na a ka ja sanuw bɛ se ka labɔ cogo min na o baaraw caman bɛ i ka dɔn k'a fɔ sanuw kɔni bɛ ka bɔ nka min ye nin sɛbɛnfura kow ye a b'i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ majɛ caman bɛ o yɔrɔw la Sanba Alimudu Babi n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Végali ale ye i ka dɔn k'a fɔ a n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ u ye a sɛbɛn boloda ko i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanuw bɛna bɔ dugu fɛn o fɛn dugukolo la k'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ communauté mɔɔw n'o ye duguladenw ye i ka dɔn k'a fɔ dugudenw olu ka impliqué a la olu sen ka don a la
yira la ka fɔ k'i ka dɔn ka fɔ n'i ye an ka jamana in fan caman da k'a lajɛ sanu bɛ ka labɔ i ka dɔn ka fɔ mais min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ dugudenw na i ka dɔn ka fɔ u tɛ a kalama bi u tɛ a kalama sini o ti bɛn i ka dɔn ka fɔ u ka kumakolow kɔni bɛ ka senni cogo min na a sanu bɛ ka bɔ nka i ka dɔn ka fɔ ko jamana ɲɛmaaw tɛ fɛn kalama a la olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min n'i ka dɔn ka fɔ olu bɛ wele ko irrégularité n'o bɔra i ka dɔn ka fɔ taux de répartition n'o ye i ka dɔn ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanu bɔra i ka dɔn ka fɔ a ka kan jamana ɲita ye min ye communauté ɲita ye min ye mairie ɲita ye min ye i ka dɔn ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen jatibɔw kan ka kɛ yanni i ka dɔn ka fɔ don ka kɛ baara kɔnɔ m'a yirala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen majɛ minnu ni u bɛ nin baara in kɔnɔ koyi a bɛ kɛ yirala k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ fana kan ka ta koyi minisiri ale kan ka i ka dɔn k'a fɔ rapport kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin walasa i ka dɔn k'a fɔ ni sanu a bɛna bɔ yɔrɔ minnu na i ka dɔn k'a fɔ dugukolo ni a bɛna sɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ k'a sanu bɔ ko k'a jateminɛ o fɛɛrɛw ni o dabaliw bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ fɔlɔ yanni baaraw ka daminɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ majɛ caman de yera baara in kɔnɔ direction nationale de la mine et de la géologie ko i ka dɔn k'a fɔ min ye ale fana ta ye ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ a ka kan a ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ sɛbɛn minnu b'a to i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni a bɛna baara société fɛn o fɛn bɛɛ société bɛɛ lajɛlen kan k'a ka document ɲɛnamaw don u kan ka sɛbɛnfuraw don sɛbɛnfura minnu ni ta ka larawe fɔlɔ k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ni u ni baara in ka kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni a bɛna ta ka baara i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲita ye min ye an ka ja sigidalamaw ɲita ye min ye ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka ye sanuko a baara kɔnɔ kɔni yirala k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ majɛ caman bɛ yɔrɔ in na sabula i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 2 n'a kunkanfɛn caman a ka ja bɛrɛ yɛrɛ t'a jɛ miliyari 3 la koyi a b'i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda min ni o filɛ nin ye n'o ye direction nationale des mines et de la géologie a ye ka dɔn k'a fɔ ko majɛ a yera o yɔrɔ la ma i ka dɔn k'a fɔ vérificateur a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka rapports kɛ i y'a dɔn k'a fɔ rapports bannen kɔrɔ kɔfɛ président min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ section de la compte ma section des comptes de la cour suprême procureur de la république ani tribunal de la grande instance i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw kɔni taara nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na walasa i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni a ka cari nin yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja pôle économique et financier i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw fana taara o yɔrɔ la olu nataw la ko olu na baaraw kɛ maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni bɔgɔ jɛnnen ka kan nin ko in nɔ a ko i na i yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan walasa ɲɛfɔliw i ka o boloda Patiri filɛ i y'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ vérificateur général ale ka communication Abu Safinɛ Jara k'u ka mun ye kɛrɛfɛdaw k'u bɛɛ lajɛlen k'o suwa maa si kana bɔda k'o sɔrɔ Abu Safinɛ Jara a bɛ kɛ sababu ye an b'an bolo an b'a kari ka don mun ye Sidi Bɔgɔba Kulibali a sɔgɔlen mana Semana o kɔnɔna la mun ye an ka karamɔgɔkɛ n'o bɛ Sanogo ko fɔ Sanogo Dafi Mori don mun ye koɲumanin wɛrɛda la Adama Sanogo an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a ma Yesu terikɛ don k'a Sanogo siga t'a la Abu Safinɛ Jara indépendant ne bɛ n bolo don min bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Dawuda Sangare fulakɛ a kumara Abu Safinɛ Jara n'a jara a bɛ se fila an ka taa Kɔlɔnjɛba n'an donna Kɔlɔnjɛba o kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye commune rurale de Kadiana Abu Safinɛ Jara n'ale bɛɛ mun ye sɛde Kɔlɔnjɛba o fɛ maire mun bɛ n'an ka ma ko Zumana Sangare Abu Safinɛ Jara fulakɛ u y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la koyi o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye fulakɛ ye Abu Safinɛ Jara ko mun ye musaka caman de bɛ yen Abu Safinɛ Jara boloden kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ sini no fulakɛ la k'a yira k'a fɔ ko nin musaka ninnu ko a sɛbɛkɔrɔ ɲaminen don Patirikɛ b'a ka fɔ la Abu Safinɛ Jara ko fulakɛ Zumana Sangare ko ale ta ma kɛ bafa ani kilicɛ ye wa ko kibaruya kɔni o bɔra ka bin kunu n'o bɛnna arabadon ma novembre kalo tile 16 degré dɔ kɔni o taara degré mun n'a taara an ka jamana faama yɛrɛ fɛn dɔ de bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ o sabu kɛ a so y'a ye k'a fɔ ko nin ye taabolo min ye ale tɛn'i sigi abada ka nin lajɛ k'a fɔ ko min ye an ka jamana in kɔnɔ maire ka nin management Abu Safinɛ Jara a so y'a yira k'a tɛn'i sigi abada ka nin lajɛ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko kunu degré kɔni ko a taara degré mun numéro 2022-0669 PTRM Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin maire kofɔlen n'o de bɛ Zumana Sangare kofɔ fulakɛ Kadiana mairie Abu Safinɛ Jara a galonna ka bɔ a place la o sabu kɛ ko a ye baara kɛ baara mun ni ani sariya yɛrɛ kɔni tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la wa a ye baara kɛ baara mun na a ka jugu kosɛbɛ maire yɛrɛ o kɔnɔna la
o de kɛra sababu ye mun ye Zumana Sangare u y'a galon ka bɔ a jɔyɔrɔ la fɔlɔ yani kiiritigɛlamaw ka wele bila ma a sigiyɔrɔ ka taa bɛn mun ye ko naani ani ɲɔgɔn cɛla ma wa dirike b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin ko in kɔni ko a mɛnna sen na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye préfet mun o bɛ yen Abu Safinɛ Jara fo ka taa fara mun ye préfet mun bɛ Kɔlɔnjɛba o mara o kɔnɔ la olu ye wulikajɔ caman kɔni k'o kɛ u ye wele bila mun ye monsieur le maire o ma n'o bɛ Zumana Sangare ko fɔ ka bata kici ka taa a ma mun ye Zumana Sangare a fɔlen filɛ k'a fɔ ko ni musaka minnu na a ɲaaminen don yen a ko n'i ye musaka in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ fɛn dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko frais de dili tɛ Abu Safinɛ Jara o musaka ko bɛ ti jɔ $8,000 ani $8,000 ani $100,000 ani $72,000 ani fila $8,000 ani $72,000 ani fila a n'a kunkan fɛn Abu Safinɛ Jara ko o ɲaami bɛ yen o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ kun kan ka musaka dɔ sɔrɔ musaka dɔ kun kan ka jigin jamana yɛrɛ ka wakani o kɔnɔ la k'o bɛ ti jɔ $51,000 ani $50,000 ani $70,000 $51,000 ani i bɛna ye k'a fɔ ko o nafolo ko a ma jigin mun ye wakani o kɔnɔ dɛ Abu Safinɛ Jara mun ye préfet olu ye bataki ci ka taa di mun ye ba Zumana Sangare ma ba Zumana yɛrɛ tɛ Zumana Sangare bada Zumana Sangare problème tigi kan Zumana Sangare Abu Safinɛ Jara ko mun ye préfet olu ye bataki ci n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin wari kɔni ko a ma jɛ o bɛ yen Zumana na fɛn fɔ an ɲɛna an bɛ se ka fɛn faamuya cogo min na Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Zumana kɔni a ma kuma o hukumu kɔnɔna la ko mun ye baara in kɔni a ye lafo sanfɛla la mun ye kunun conseil des ministres mun o kɛnɛ k'o sigira Kuluba kɔnɔna la an ka jamana faama colonel Assimi Goïta Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye premier ministre par intérim kan ani ka taa fara mun ye ministre mun bɛ n'o ba an ka musaka ko kunna n'o de bɛ mun ye Aluseni Sanu n'o ba ale ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ka décret ka ta k'a yira k'a fɔ ko nin maire kofɔlen n'o de bɛ ba Zumana Sangare ko fɔ a Kajana maire mun ye cercle Kɔlɔnjɛba Abu Safinɛ Jara ko k'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la pewu yani nin wari ko a ɲɛ o ka sɔrɔ fɔlɔ wari mun na a dagosi bɛ ka fɔ tan Abu Safinɛ Jara ko mun ye fɛɛrɛ mun bɛ n'an k'a ma ko frais de dili tɛ Abu Safinɛ Jara o bɛ ti jɔ min ye $8,000 ani $72,000 ani fila musaka dɔ fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko bɛ ti jɔ min ye $51,000 ani $1 ani $50,000 ani $70,000 o kun kan ka taa mun ye jamana ka wakani kɔnɔ la nka a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye commune la de Kajana a maire n'o de bɛ ba Zumana Sangare ko fɔ a fulakɛ dankɔrɔba ye a bɛ n'a fɔ ko wari a ye don kadu misi kadu misiw la an b'a fɔ cogo di n b'a fɔ cogo di abu ni wari ka ca dɛ misi wari ka ca cogo min i farati dɔrɔn e n'a fɔra ko ni commune la wari k'a sɛgɛsɛgɛ dɛ mɔgɔ b'a dɔn ni misi wɛrɛ dɔ bɛ fa dɔ fɛ abu ni wari ka ca dɛ mais Bete n'u y'a kɛ maire révoqué o révoqué u laban na maire ntanya dɛ o fana cɛ ye n'an kun ye nin daminɛ k'a b'a daminɛ i b'a sɔrɔ maire dɔw maire ntanyanen don o de kama mun ye waati tɛmɛnenw na an ka premier ministre par intérim a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka mairie kɔnɔnaw gɛlɛya bɛ mairie mun kɔnɔ gɛlɛya bɛ mairie minnu kɔnɔna la ko mun ye délégation spéciale ko bɛ n'a mairie bɛɛ kɔnɔ u k'olu bila ka na an b'a ɲini u fɛ ka baara in teliya u k'o teliya dɔrɔn u ka ninnu fɛngɛ abu n'i ko k'i b'a tɛntɛn n'i ko i b'a tɛntɛn yɛrɛ yɛrɛ n'o de f'i ye maire ti sɔrɔ sa a bɛɛ bɛ kɛ maire ɲuman bɛ jɔ maire min bɛ to a nɔ la maire bɛ compter dɛ sur les 703 communes la a caman kɔni liberté provisoire bɛ ka yala 703 communes maire ɲuman tɛ tɛmɛ 3 kan délégation spéciale bɛ taa fɛn dɔ la Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko min ka ɲɛsin nin ko in ma jamana faama yɛrɛ wulila k'i jɔ jɔyɔrɔ la Assimi Goïta ani ka fɔ premier ministre kan ani ministre minnu bɛ wakani ko kunna olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛna se ka to ta abada $50,000 ani $1 ani $800,000 ani kɔ Abu Safinɛ Jara n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka ɲaami 10 commune la de Kajana kɔnɔna la cercle de Kɔlɔnjɛba ko ye fɛn ye k'u tun sigi abada k'a lajɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye Zumana Sangare Abu Safinɛ Jara u y'a galon ka bɔ a jɔyɔrɔ la fɔlɔ yani kiiritigilamaw ka wele kɔni ka a bila ma Zumana Sangare a bɛ se ka t'i yɛrɛ ɲɛfɔ cogo min na kiiri bunakun kɛnɛ kan u ka taa o sɔgɔ dɛ yɔrɔ ni ale ni Côte d'Ivoire man jan ne Kajana de don ko yɔrɔ jumɛn Kajana cercle de Kɔlɔnjɛba olu ka surun yɔrɔ dɔ in na Côte d'Ivoire la u ka taa sɔgɔ u ka surun yen na u ka taa sɔgɔ dɛ a kana bɔ dɛ u kana kɛ gidɔrɔndaw dama ye dɛ u ka taa moto taxi ni bɛ se ka bɔ sira o sira fɛ u k'a bɛɛ jateminɛ kosɛbɛ u k'a bɛɛ dara waati a bɛ cogo di kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera a sera dɛ an bɛ mun ye Saro Bakari an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ
an bɛ foli ta ni k'a ɲɛsin a ma mun ye jaralakaw muso ye Ali Maɲali bi kɔni a y'a daminɛ Abu Safinɛ Jara fo ka taa laban an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ mun ye n yɛrɛ denkɛ Usmane Konte a fana sɔgɔlen mana Faransi a fana y'a daminɛ fo ka taa laban an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ mun ye CR Kamara Abu Safinɛ Jara an b'a fana fo a ka ja fo ka taa bila mun ye Seydou Bamala an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Nura FM ale so bɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ foli tɔnɔ an b'a ta nin waati na ka kanubaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an na don Safo mairie kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Jokolo Dumbuya n'o ye Segali ye Ibrahim Kulubali ka dɔn k'a fɔ Madojan Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na nin waati na an buramuso ni o ye Safiyatu Kulubali n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bankɔni Janginɛbugu ma o fo dɛ waati na i ka dɔn k'a fɔ san ani waati a bɛ an lamɛn an burankɛ dɔ fana ale bɛ Niger il est Sangare nka a tɔ de bɔ mɛ kɔnɔ i bɛ nin bura tɔgɔ kɔ Abu ale bɛ MINUSMA la sanga i bɛ nin bura kɔ ani Zumana Jalo ale bɛ Kayi ka dɔn k'a fɔ a n'a furumuso n'o ye Fatimu Danbele kɔni bɛ Sajolama ɲinɛnu kɔ nka min bɛ Niger sa u n'a tɔgɔ ci kɔfɛ ayiwa i ɲinɛ ne bura kɔ sa a bɛ kɛ cogo cɛ ka n'u bila ɲɔgɔn na sa Ala k'an ne ka taa ma Abu Safinɛ Jara kanubaa ni dɛmɛbaga an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin u bɛɛ